Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaw ani yantuma ayo bisimila buna adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM donkibaru kɛnɛ kana na bi donkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma projet belebeleba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka dɛmɛ don kalanko ale bunakun kan n'an ko a ma ko PADEM u ye kalankɛminɛ 500 bɔɲɔgɔnko ni o ye banw ye ka taa se kalankɛminɛ caman mɔ u y'o sarada Bamakɔ komini 6 o kɔni kalansow ni ɲɔgɔn cɛ an kuma o kan bi donkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ min ye Césarani ale kɔni kɛ minɛnw o taara k'a di an ka jamana kɛnɛya ko minisiriso ma INAFE maaw fɛ an na kumaw fana kan bidonbar kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'aw bisimila donkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na min ye dɛmɛba taara ka Bamakɔ ale komini 6 kalansow kɔni sɛgɛrɛ waasa ka se ka kalanko ka se ka o sinsin Bamakɔ n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na projet min bɛ ni a bɛ wele ko PADEM olu de kɔni ye o wulikajɔ in kɔni kɛ min kɔni senfɛ min ye ban ale 500 ka taa se kalankɛminɛw caman kɔni mɔ o de sara dara Bamakɔ komini 6 o kalansow ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a minɛndi baaraw kɛra ka bɛn araba desanburu kalo tile 10 san 2025 min kɛnɛ ka na kalanko maa ɲɛmaw ani komini maa ɲɛmaw ka taa se min ye fanga ɲɛmaw mɔ u caman kɔni kun yera ni kɛnɛ belebeleba in kɔni ka na waasa ka se ka an ka jamana ale kalanko ka se ka a kɔkɔrɔma don donna nataw la kalanko a ka se ka boloda jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka ɲɛtaa sɔrɔ a la. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye INAFE maaw u ye wulikajɔ kɛ ni ka Césarani kɛ minɛnw ka o doni k'a di an ka jamana kɛnɛyako ani bunahadamadenya yiriwa minisiriso kɔni mɔ waasa ka se ka an ka jamana musolakaw ani denɲɛrɛninw minnu bɛ sɔrɔ maa minnu bɛ fatu o kɔni senfɛ o ka se ka dɔgɔya an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a minɛnw kɔni dira ka bɛn tɛnɛn don desanburu kalo tile 15 san 2025 pharmacie populaire di Mali ni o bɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw kɔni fɛ yen nɔ a kɛnɛ in kana na an ka jamana kɛnɛyako minisiri ni o ye colonel major Asan Bajalo Ture ye ale kɔni kun bɛ yen nɔ ka taa se INAFE olu fana ka nɔnabila ma ni o ye Mohamed Lamine Beyiba ye ale fana kun bɛ a kɛnɛ kana na fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in a kɛra nisɔndiyakoba ye an ka jamana kɛnɛyako minisiriso maaw bolo bari sabu a bɛna u dɛmɛ u ka baaraw la donna nataw la an ka jamana kunnafoni kunkuruw la an bɛ o kɔni daminɛ hôpital di Mali la wulikajɔ belebeleba kɛra UNICEF maaw kɔni fɛ ni ka hôpital maaw dɛmɛ u ka denmisɛnninw furakɛyɔrɔ n'an ko ma ko pédiatrie ka se ka o kurakuraya ni ka ninkura kɔni fiyɛ a la kalo 3 baaraw kɔni kɔfɛ a baarakuncɛ baaraw kɔni kɛra ni ka kurunbɔ kari ka bɛn alamisa desanburu kalo tile 11 san 2025 min kɔni senfɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiri ni o ye Asan Bajalo Ture ye ale kɔni kun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan fɛn min ye a jirala k'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔso in a kɔni dilala fɔ ka taa ɲa bari sabu min ye yelenbaw ka taa se mansin kuraw mɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nin kɛnɛyaso in na waasa jamana denmisɛnninaka minnu kɔni bɛ bana minnu fana bɛ sɔrɔ olu ka se ka damu kɔni sɔrɔ ni k'u ka kɛnɛya ka o kɔni tanga i n'a fɔ a nun donna an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ cogoya min na yiriwa ale kɔni bolo ma kɛnɛya kɔni nasira kɔni fɛ fɛn min ye denmisɛnninakaw olu bɛ se ka tanga ka bɔ bana kɔni tɔɔrɔ mɔ. PNUD Mali olu kɔni ni an ka jamana gouvernement maa ɲɛmaw u kɔni sigira ni ka se ka kuma u ni an ka jɛɲɔgɔnya min bɛ na bolo da san nataw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye furancɛ san 2027 ka taa bila san 2031 kɔni na min ye PNUD Mali maaw u kɔni ye sigi kɔni bolo da u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn desanburu kalo tile 11 san 2025 waasa ka se ka hakilina falenfalenw kɔni kɛ donna nataw la baaraw bɛ
boloda cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni an ka jamana minisiriso min bɛ ni o kɔni ɲɛsin bɛ ani jamana wɛrɛ koɲɛnabɔli mɔ o n'olu sigira ka fara olu ka an ka jamana maa caman yera nin kɛnɛ belebeleba in ka dɛmɛbaa jakulu ka taa se maa caman mɔ u nana ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ fɛɛrɛ ani dabali jumɛn kan ka sigi waasa donna nataw la PNUD ani faso maliba an ka baaraw ka se ka taa ni ɲɔgɔn ye ka se ka hakiliw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ka baara ka o kɔni boloda waasa yiriwa badabada o bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Projet Pacte ale hukumu kɔnɔna na Think Peace maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka kalanbulon dayɛlɛ k'a ɲɛsin an ka jamana diinɛ ɲɛmaa maa mugan bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ ka u kala min ye wajulu kɛtɔla ani u kumaw kɔni fɔtɔla u ka se ka janto kɔni kɛ kuma minnu bɛ na ni farafarali ye ka se ka o kɔni dabila u ka wajulusɛnw kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a jirala k'a fɔ ko an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw u jɔyɔrɔ ka bon bɛn ani kelenya sinsinni na ani maaw ka koto ɲɔgɔn tala la o de la min ye kalanbulon in kɔni dayɛlɛla ka a ɲɛsin u mɔ waasa donna nataw la u ka se ka kɛ basigi karamɔgɔw ye u ka sigidaw la. Kalankuncɛ in na u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye donna nataw la olu bɛɛ lajɛlen na u cɛ siri u ka sigidaw kɔni na u ye faamuya caman min kɔni sɔrɔ ka taa o kɔni cari bɛn ani kelenya o bɛ se sinsin an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na nin baara belebeleba in a sera ka kɛ min ye fɔn kanadiyɛn maaw ani ka taa se min ye u jɛɲɔgɔn jɛkulu ni o ye Think Peace maaw olu de jɛra ka se ka nin baara belebeleba in kɛ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw la. l'UNESCO maaw olu kɔni y'u ka nabɔ k'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na diɲɛ kɔnɔ min ye kunnafoni kan nabilali ko o b'a la ka dɔgɔya ko san 2012 kana bila bi la min ye kɛmɛ sigi la ko 10 de kɔni bɔra o baara kɔni na diɲɛ kɔnɔ min ye kunnafonidilaw ko bɔrɔ kɔni donnen don u da u tɛ se ka kuma kɔni fɔ ni damakari u la ko saga ani waati maaw kɔni b'a la ka gɛrɛntɛ kɔni ta ka kunnafoni di baarakɛlaw ka olu kɔni sɛgɛrɛ saga ni waati bɛɛ lajɛlen fɛn min ye kɛlɛ kɔni bɛ fa minnu kɔni fɛ ko kunnafonidilaw u kɛn bɛ ka u ɲɛtana kɔni kɛ u ye o de la min ye UNESCO maaw u ye welewelemada kɔni kɛ ko diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka wuli k'i jɔ ni ka faamuya kɔni di i ka jamanadenw mɔ kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔw kan. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye diɲɛ tɔnba ONU o secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye min ye bingani wale min kɔni taara ka jifuw kɔni sɛgɛrɛ min kɔni senfɛ maa 15 olu de kɔni bɔnɛna u ni na karidon ni a kɛra Sydney Australie ale kɔni jamana kɔni ka kɛ ni o waleya kɔni ye min ye Antonio Guterres ale kɔni ye nin waleya in a y'a kɔn ni ka tila ka segin ka a sɛbɛkɔrɔ kɔ ko nin ye waleya min ni o kɔni n'a tɛ bɛn bunadamadenya taabolo kɔni kɔnɔna na fɛn min ye a y'a ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin nin waleya in mɔ. An lamɛnbaaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo bunadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye an b'aw fo a ka kuloma dali la a lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ min nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.